Aa, Kassoumkalo dennin a bɛ se dɔnkili da nin na dɛ. A bɛ dɔnkili nin da kojugu. Aa, dɔnkili kura tɛna bɔ nin kɔfɛ fike. An ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn nin dɔnkili nin ma. Kassoumkalo, Kassoumkaya ya hɔrɔnya, an bɛ foli d'an faso. Jalo Jakite Sibe Ŋana ni Sangare nati kɔntɔn kabiri n k'a dɔn ko barikaw bɛ i fɛ ko la. Sidibe Ŋana ni Sangare, kuma mun kelen dɔrɔn de ti. Jalo Jakite Sidibe Sangare li sɔn tal duwawu den ni barikaden Jalo le ma. Jeliba. N'a t'an jatigi kɛ ba kɔntɔn. Jeliba, i la ka i sigi sigi yan fɛ. I la i sigi, n bara sɛji ta ka na. A banta, ayi, n tɛ n tɛ n tɛ labɔ ka nɔgɔn trop. Walayi, ni n tɛ n tolo nata n jatigi fɛn bɛ dɔrɔn n'a ka mun fɔ dɔrɔn bɛ jɛ la. A banta, ɛɛ ni kɔlɛ ba denw la kalisow ka bija 20. Ayiwa, nin mu dɔrɔmɛ 20 le dalen ti jan jɔ ilo ilo n sini bulankun a bɛ ni hakili. Sabula goloya mun bɛ Bamakɔ sikoto jan bi, dɔrɔmɛ 20 ka bi mɔgɔ kɔ n s'a bulankun a bɛn ni tila tɛ n'a ka di ni n'a ta ja ni taga. Jeliba. Ah, Jalo! Eh, na belebele nata. Imagine, imagine, a fɛnɛ tɛ walayi. Eh, belebele fɛnɛ. Ayi, ni nata i fɛ dɔrɔn, nun o nun dɔrɔn, ni n y'i dari dɔrɔn, i si n sɔn. Tonya, tonya, tonya di, tonya di jeliba. Kabini n dindinama fo ka n'a bila bi la. Tonya, tonya. Ni n taga t'i fɛ yen dɔrɔn, ni n y'i dara dɔrɔn, i si n sɔn. Duwawu den ni barika den. Kosɛbɛ. Imagine, ale de fɛnɛ ten. Ale di, ale. Yɛrɛwolodenw de filɛ ten. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Nagamadenw filɛ ten. Kosɛbɛ. Walayi bilayi. Ale di, ale. Kabini n bɔra Kayiba Jabate, donda kelen ani bɔda kelen, ka na n sigi Bama Ɲare, n sigita Bamako jan, kabini o ni bi tɛ, nafigi ma don an ni ɲɔgɔn cɛ. Jeliba, il est danse, il danse. Il ka i sabali. An bɛ wagati min na komi sisan, a jeliba, diɲɛ nin ka gɛlɛn dɛ. Eh, a ka kolo. A ka gɛlɛn. A ka kolo. Kosɛbɛ, kosɛbɛ koyi. Walayi, walayi. Jeliba, an ka baara nin bɛɛ lajɛlen ka jɔlen, a bɛɛ ka jɔlen. Walayi. A bɛɛ jɔlen. Ka sababu kɛ mun ti? I la kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko u ka fɛn kuntan nin, aw kɛlen tɛ ka jamana nin ɲagami. Hali a tɔgɔ nin fɔ man di. Ko A ka coronavirus. i kana fɔ, a kana fɔ, kana fɔ i da. Non, n tɛ Kana fɔ. jabari bantaw. Kana fɔ. Ah, jeliba. Ah, ɛɛ, n tɛ ka 20 20 kun dalen ye yan dɛ. Jumɛn? Fɛn dɔ kun dalen ye yan, 20. Ah, bari n tɛ kɔni n tɛ maa jɛ dɛ. A ka haramu. Jeliba. N jatigi, a bɛn ni tila tɛ maa jɛ. N ko n tɛ ka 20 kun dalen ye yan. N ko depuis n ka n'a jan, n ma fosi jɛ jan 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 jan, a bɛn ni tila tɛ, n tɛ maa jɛ ɲa la. I tɛ maa jɛ. N m'a jɛ, a ka haramu. Jeliba. N bɛ n kali. A bɛ kɛ, a bɛ kɛ. I ko ne b'a jɔlɔ ma nkalon tigɛ mɛ fana a tigɛ nɔ. A tɛ kɛ, a tɛ kɛ. Voilà. Jeliba, e kɔni k'a dɔn k'a fɔ 20 nin, n tun bɛna fɛ k'a di i ma de, nka ni a ma ye, a bɛ kɛ kuma dɔw la, a bɛ kɛ, a bɛ kɛ. Eh ben, a si kɛ. Ɛ, adamaden yɛrɛ, hali ni i ni kunkolo la fɛn ninnu bɛ ɲɔgɔn na kuma dɔw la, i b'a ye k'a fɔ ko i ka fɛn nin, a bɛ kɛ i bolo kɔnɔ, nka i bɛ ɲinɛ a kɔ, a bɛ kɛ i k'a tunun na. Ah, i b'a sɔrɔ. Tunya. Baba, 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 baba. Eh, eh. Baba, baba. A kɛra di? Baba, i ye cɛnin min ci kɛ. I cɛnin jumɛn don? I bɔra ka cɛnin min ci sa. Ɔhɔ ɔhɔ, ɛ, Kamara den ka nin. Awɔ. E ka mun k'a sɔrɔ? Ambulance mankan filɛ nin da la, olu de nana k'u ka mɔgɔw cɛ sisan nɔ ko coronavirus ye. Subhanallah, la quwwata wala quwwata illa billah. Ko a ko jumɛn? Ko coronavirus yer'u bɛɛ la. A y'i jɔ dɛ. Min ye 20 di ma, a ma 20 di ma baba, e m'a minɛ wa? Ɛ, ayi, ne m'a minɛ, n m'a minɛ dɛ. Ne ka 20 nin, a ka a fɔ k'a b'a d'u ma, n k'a fɔ n ko ayi, a ka jɔ, a ka n ko a ka 20 nin da yan de, yan. A ka 20 nin da yan. Ɛ, jeliba, an tɛ ka 20 nin de ɲini ten. N bolo ɲini. An bɛɛ ma ka 20 nin de ɲini N ten. bolo ɲini jeli. Ɛɛ, mami, i le b'a dɔn i bɛ min kɛ sisan. I le k'i mabɔ yan na, walahi i le ka taa. E ka ye jɛnɛjakɛlalu nɔfɛ, a ka fisa e ka ye kaburu don na. E ka taa, ne ni jeliba kɔni, n'a kɛra suko ye, a bɛ dan fila ni ɲɔgɔn cɛ. Jeliba, a ko nin kɔni filɛ cogo min na nin ye, Ala, Ala de k'an kisi dɛ. A ko E ko k'e ma 20 nin ye. 20 tɛ ma 20 de ta dɛ. Ayiwa jeliba, nin ko kɔni ye taa tiɲɛ de sera an fila bɛɛ ma sisan. Ayi. A ko Ne ma 20 nin minɛ n tɛgɛ la kɔni, ne kɔni m'a minɛ, ne ko n ko cɛnin ka 20 nin da yan. Ilo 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 n ka tɔn y'a fi ɲɛna. Jeliba, ko kɛra taa tiɲɛ ye. Ilo fɔlɔ kɛ, i bɛ taga la min to ilo fɔlɔ. Jeliba. N jatigi. E 20 nin ka tunu an fila ni cɛ ma ten. Ilo sa i den fɔlɔ n ka taa fɔlɔ. Ayiwa, i le ah, i le k'i ta fɔ dɛ. I ko ne dɔrɔn mun tun bɛ lali ja. Min kun dalen y'i Ne la. bolo ka taa ɲɛ t'a la. La quwwata wala quwwata illa billah. Jeliba. Ayiwa, e ka nin 20 nin ta. Jatigi, i la mɔgɔ filɛ ti. N ko n de ka 20 tɛ. I la kaliso filɛ. N ka salisi tɛ. Nin tɛ i t'a Jeliba, jeliba, i ka sabali dɛ. Duwawu den ni barika den, i la kaliso filɛ. Danga den ni bɛ saraka den ne don, n ta tɛ. Nakama den ni duwawu jaabi den. Ee jeliba, n ko n de ta tɛ. I la mɔgɔ le mo jagoya le mo i ta le mo. Ee jeliba, n de bɛ deli ka 2000 da i ma. Tiɲɛ ta di, n de bɛ deli ka 1000 nin d'i ma, 100 o ɔ 20 nin kɔni n'o bɔra n de garijɛgɛ la ka don i garijɛgɛ la, alihamudulilayi, e ne ka nin ta sa. Nin mɔgɔ in, jatigi, n t'a fɛ. Jeliba, k'i ka nin, ee jeliba, k'i ka nin ta. I la mɔgɔ mun ta. Jeliba, n ko n ta mun ta. I la kaliso. N ta mun ta, walahi. N b'i tɛrɛ. Walahi, n ta mun ta. Bilahi, n ta mun ta.